بعد أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا لا يوم الدين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فان صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله السلام عليكم يا إخوة في دين الله تعالى an bi Ala fo an bi Ala barikada an bi Ala waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ka bɛn le 11 mars l'année 2020 an bi Yiridugu Jarala nin waati in na an sigi bɛ tile la an ka cɛkɔrɔba ɲuman cɛkɔrɔba sanuma an bi ale dayɔrɔ la ayiwa k'ale kaburu munumunu n badenw nin cɛkɔrɔba sanuma in a ka ɲumanya i b'o dɔn a den sanumaw na a denw kɛra diinɛtigiw ye ka silamɛya dɛmɛ ka sirifiw dɛmɛ ka ala ka diinɛ npanmuru kɔrɔta k'a jɔ i b'a dɔn ko cɛkɔrɔba ɲuman den de bɛ se ka koba kɛ diɲɛ kɔnɔ an kanuɲɔgɔn ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Marijan Kɔnɛ Yiridugu Jarala ani a balimakɛ n'o Umaru Kɔnɛ Yiridugu Jarala bugudaw la yan inshallah olu bɔra cɛkɔrɔba sanuman min na an nana ka na an damakasi ala la ka ala wele k'a yira ala la se t'an ye dabali t'an bolo fɛɛrɛ t'an bolo nka an bɛna ala deli an fa ɲɛ ka ala wele an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye k'a ɲini ala fɛ n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ ala k'o wuli taamadenw bonya kama n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamakulu sanuman min kɛn bɛ ka ɲɛsin kaburu in ma ala k'a wuli o jamakulu sanumanw kama n'a bɛ hɛrɛ la ala k'o hɛrɛ jidi kira n'a zuriyaw bonya kama a denw bɛ ka n ka silamɛya dɛmɛ ka silamɛya kɔrɔta ka mɔgɔw jigi tugu ala ka k'o jigi tugu kama cɛkɔrɔba ye ala ka hinɛ la a denw yɛrɛ an dɛmɛ silamɛya dɛmɛ na a denw y'an kanu ka tugu an nɔfɛ silamɛya kanu ani silamɛya badenya keleya kama an y'a ɲini ala fɛ ala ka k'o dɛmɛ n'o badenya n'o keleya kama yarabi an ma cɛkɔrɔba ala ka hinɛ la an b'a ɲini aw fana fɛ an baden minnu tulo b'an na yɔrɔ o yɔrɔ ani minnu ɲɛ b'an na ani minnu bɛ kɛnɛ kan sisan an bɛɛ ka jɛ ka kulu Alahu kalan siɲɛ saba o ka kɛ nɛɛma ni kisi ye nin cɛkɔrɔba in ye ani an yɛrɛ ka ɲɛnamaya ka se ka sabati jamana ka kisi jamana ka tanga dugu in yɛrɛ ka kisi dugu in ka wasa n'o Yiridugu komini yɛrɛ bɛɛ ka taa ɲɛfɛ an ka kulu Alahu siɲɛ saba kalan o la nin bɛ miiri jigin kitabu la Bukari ko ko cɛ dɔ tɛmɛntɔ kaburudo la muminikɛ dɔ taamaden dɔ a y'i ɲɛsin kaburudo ma a ko ala ne tɛ silamɛ siw dɔn ne tɛ kafiri siw dɔn nka ala n bɛna kulu Alahu kalan sisan siɲɛ kelen ala k'o kɛ nɛɛma ye silamɛ siw ye kitabutigi ko k'o kalalen siɲɛ kelen ko ala yafara silamɛ mɔgɔ 530 ni kɔ ma cɛ ka kulu Alahu siɲɛ kelen kalalen la ko silamɛ minnu ka jurumu fanga bonyana n'u ka baraji ye u kan ka jeni k'a sɔrɔ silamɛw don o tuma ko ala yafara o mɔgɔ 500 ni kɔ ma kulu Alahu siɲɛ kelen kama ɔ n'an bɛɛ jɛra ka siɲɛ kelen kalan cɛkɔrɔba in ye n dalen b'a la o ye nɔɔrɔ ye o ye nɛɛma ye o ye bonya ye a ye siga foyi t'a la wa a denw fana kɛra sarakati jariyati ba ye ɲɛnamaya kɔnɔna na sarakati jariyati dɔ ye ka den ɲuman wolo den ɲuman ka ɲumanyaw kɛ o ka tugu ɲumanw na o ka alabatow kɛ o ka ala welew kɛ i ye o bɛɛ ye sarakati dɔ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma o kɔfɛ fana n'i fana ɲumanya fana kɛ ɲumanya min bɛ to senna don o don a kɛra kɔlɔsi o n'a ɲɔgɔnna ninnu olu bɛɛ ye ɲumanya ye mɔgɔ o mɔgɔ mana o nɛɛma sɔrɔ o bɛɛ bɛ o bɛɛ ye dugawu ni barika ye e yɛrɛ ye kaburu la n'i fana ye denlankolon wolo ka bila mɔgɔw la o ka mɔgɔw faga ka da sago mɔgɔw kan o bɛɛ ye tacɛ ni halaki ye i ye kaburu la o tuma cɛkɔrɔba in ye den ɲumanw wolo ka bila diɲɛ na o tuma o den ɲumanw ye sarakati jariyati ala ka ko kama ala k'a dayɔrɔ nɛɛma den ɲumanw fana bɛ ɲumanya minnu kɛ mɔgɔw ye ala k'a ko kama ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a b'a janto a fana na kira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ silamɛw ɲɛna a ka biru zatil alami jinɛ kɔlɔ kɛlɛ bannen a ko silamɛw ma k'u k'u janto sarakati la ko sarakati ye fɛnba ye mɔgɔ o mɔgɔ ye sarakati bɔ sarakati bɛ don ni diɲɛ balawu cɛ ani diɲɛ tɔɔrɔ ni lahara gɛlɛya bɛɛ cɛ a b'a janto sarakati bɔ la o tuma cɛkɔrɔba dalen bɛ yan nɔ sisan a ko k'a mago bɛ fɛn fila la Marija i ni dɔgɔkɛ Umaru bolo ko fɛn fila o kɔfɛ k'a mago t'a ka foyi la a bɛ sanse feere min kɛ n'a ka d'a y'o dabila cɛkɔrɔba ko ale mago foyi t'o la a bɛ sɛnɛ min kɛ n'a ka d'a y'o to yen k'ale ka sira foyi t'o la a ye muso min furu n'a ka d'a ye k'a k'u bɛɛ gɛn k'ale ka foyi t'a la komi k'a mago bɛ fɛn fila la a bolo o kɔfɛ ko a ka fɛn tɔ ninnu bɛɛ aw yɛrɛ ta ye a ka sira t'o la fɛn fila fɔlɔ du'a wa sarakati dugawu ni sarakati o tuma k'a mago bɛ an ka bi tile dugawu in na wa k'a mago bɛ fana ka ɲumanyaw kɛ mɔgɔw ye o ka kɛ nɛɛma ale ɲɛ ko n'o tɛ a mago t'a ka foyi la o tuma nin sigiyɔrɔ in fana na an b'a ɲini ala fɛ an yɛrɛ minnu bangebaaw ntanyana An bɛ Ala wele o ɲɛ nin sigiyɔrɔ in na yan, ani cɛkɔrɔba in kama bi. An sigi kun ye cɛkɔrɔba ko ye, nka an minnu yɛrɛ bangebaaw ntanyana, bɛɛ k'i ta si bangebaa la nin sanga in kɔnɔ. N bɛ sanga kunkurunin di, o sanga kunkuru kɔnɔ mumuni su minnu sara, silamɛ su minnu sara, i yɛrɛ bangebaa minnu fatura, bɛɛ miiri ka jigin olu la kaburu kɔnɔ. An ka sɔrɔ ka jɛ ka kulɔlaw kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba. An ka bisimila bila bɛɛ ɲɛfɛ. N'o kɛra, an ka sɔrɔ ka jɛ ka wuli, inshallah rabbi. Ayiwa, an miiri sera silamɛ su fɛn o fɛn ma, Ala ka yafa o bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen la, Ala ka hɛrɛ k'an yɛrɛw ye. An tɛ foyi ɲini jamana in kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, bɛn ni kelenya kɔ. Bɛn ni kelenya, an bɛ dugu min na Jarala, Ala k'a jidi. Bɛn ni kelenya, Ala k'a sabati. Mali yɛrɛ kɔnɔ, bɛn ni kelenya, Ala k'a sabati. Silamɛ jamana bɛɛ la, bɛn ni kelenya, Ala k'a sabati. Ladiri, Ala k'u sabati. An ka karamɔgɔba, Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ, n'o ye Sharif Usman Marani Ayidara, Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Ala k'an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye. Ala kana kɛ nanfigi ye, Ala kana nanfigi bɔ an na, Ala kana an n'a jɛ. A b'a janto a la, a ye dugawu kɛ suw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ su ninnu mago bɛ dugawu ni sarakati la. N'an sigira tile la sisan, taamaden kuranɛtigiw, jɛnɛya se b'an ye, janfa se b'an ye, namara se b'an ye, k'o dabila ka Ala ka kuranɛ ta ka wele, ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. Olu nana sigi kaburu da la tile in na, wa siji bɛ ka suuru an kan. Cɛkɔrɔba dugawu ka ko in ye, siga foyi t'a la, o kɛra den minnu sababu la, n'an bɔra yan, den ninnu bɛna o jɔyɔrɔ ye, siga t'a la. O tuma, a bɛɛ ka hakili to ninnu na. Anw yɛrɛ sen mana jɔ i ka buguda la an'i ka du kɔnɔ, i kan ka Ala fo, parce que an tɛ foyi kɛ diɲɛ na Ala ta fɔli ni Ala ta kɛli kɔ. Tɔgɔ ɲini tɛ, bonya ɲini tɛ, wari ɲini yɛrɛ tɛ. Ɔ n'o se donna i ka so dɔrɔn, sin ka Ala tanu ten. Cɛkɔrɔba in nalen bɛ yɔrɔ min na sisan, n'i se ka i b'a fɔ Morijan a kana wuli dɛ, mais Morijan yɛrɛ pressé bɛ an ka wuli k'a ka taa ka feere la. I ye ɲɛnamaya taabolo ye yan. N'i ye se ka ye sa, b'a fɔ a kana wuli dɛ. Umaru yɛrɛ pressé la, an wulila. N'i ye se ka ye sa, b'a fɔ an kana wuli dɛ. Karamɔgɔkɛ yɛrɛ pressé la, an ka dugawu kɛ joona, an ka wuli. I ye mɔgɔw ye, an tɛ taa fankelen fɛ fiyewu. Su n'an ka yeta tɛ kelen ye. Wala cɛkɔrɔba dalen bɛ yan nɔ, a b'a dɔn walahi, kamalennin min sigilen bɛ sisan n'a ka jamakulu, o y'a kɛ Ala ye, o y'a to Ala ye, a y'o dɔn. A bɛ min dɔn ne la bi, mɔgɔ si tɛ min dɔn ne la. Aw ta ye tulobɔ ye nɔfɛ, nka ale bɛ min dɔn ne la, aw t'o dɔn. Wa aw bɛ se ka n janfa yɛrɛ, nka a tɛ ne janfa, parce que a b'a dɔn ne bɛ tiɲɛ kan, ale bɛ tiɲɛ fana bolo. Mais nkalon bɛ se ka na aw biri k'aw ni fɔ ɲɔgɔn kɔ don dɔ. Nka cɛkɔrɔba ninnu, banbaatɔ ninnu bɛ ne dɔn, u bɛ ne dɔn, jinɛw bɛ ne dɔn, mɛlɛkɛw bɛ ne dɔn, nka buna adamadenw ma se ka n dɔn. An b'a to cogo la, waati bɛna o kɛ ka n dɔn. Ala k'o waatiw fana yira an na. Cɛkɔrɔba, Ala ka dawura nɛma, Ala ka yafa ma. An ka jɛ k'a kala sir. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahadu Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahadu Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahadu Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sir Fatiha jami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار لازم آمين. أبقى فلك هنا لا لك هنا لا لك هنا لا لك هنا لك يا فما كربو يا كما صلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. An bi fɔlɔ k'Ala fo, an bi Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn, Ala min sɔnna k'an kɛ silamɛ ye, ka tila k'an kɛ balima ye, silamɛya badenya k'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma, k'an yira ɲɔgɔn na. Bi ni Ala sɔnna, hali bi n y'a fɔ a ye cogo min na, an bɛ Yiridugu komini kɔnɔna na, dugula min ye Jarala ye. An bɔlen kɔ an ka cɛkɔrɔba sanuman kaburu la Jarala dugu kɔnɔ, a denkɛ Umaru Kɔnɛ an nana o ka buguda la laadala an na o na an bɛna an sen jɔ yan ka na foli kɛ ka na dugawu kɛ dakuruɲɛ kelen min mana nɔgɔya an ma ka bɔ Ala ka kitabu la an b'o ɲɛfɔ an badenw ye yan nin kɛnɛ in ye kɛnɛba de ye Ala kira sallallahu taala wa sallam a ko taamaden ka dugawu tɛ bin janko o kɔrɔnɛtigi n'o donna du min kɔnɔ o ye hɛrɛ donnen o du kɔnɔ an nana yan ka na Ala wele buguda in ye buguda denw ye dugu ye ani dugudenw ye k'a ɲini Ala fɛ buguda ye Ala k'a taa ɲɛfɛ buguda in Ala k'u bɛn Ala k'u bɛn Ala ka aya dɔw bɛ kuranɛ na k'olu to yen n'an bɛnna an sago ye min ye diɲɛ na an b'a sɔrɔ hakili la musow ni cɛw bɛɛ bɛ daminɛ olu la ni muso ni cɛ fila bɛnna u bɛ den min sɔrɔ u n'olu bɛ bɛn nka n'a fɔra ɲɔgɔn kan a bɛ den min sɔrɔ den bɛ taa fa jɔ fɛ a tɛ taa ba ni fa fila fa fɛ abada parce que den yɛrɛ bangebaa fila bɛn tɛ o tuma an b'a ɲini denmansaw fɛ musow ni cɛw fɛ an ka bɛn i n'a fɔ kira sallallahu taala wa salam a ye aya dɔw fɔ ko o ye wajibi bilen ye cɛ ni muso fila bɛɛ kan olu bɛɛ ka kan o hakɛ la o fɔlɔfɔlɔ ye min ye o de ye danaya ye muso ni cɛ fa fila bɛɛ ka da ɲɔgɔn na diyagoya la n'a ma da ɲɔgɔn na a tɛ foyi sɔrɔ min tɔgɔ ye den ye k'o bɛ kɛ danaya mɔgɔ ye a b'a janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ muso kan ka da cɛ la diyagoya cɛ kan ka da muso la diyagoya n'i ma da la i tɛ foyi sɔrɔ a fɛ min ye danaya fɛn ye o la jamana denw tiɲɛna danaya bɛ ka ban danaya bɛ ka dɔgɔya n'i dara min na o b'i janfa n'i dara min na k'o bila o b'i b'o yɔrɔ la dɔwɛrɛ tɛ o bangebaa fila dan tɛ ɲɔgɔn na olu tɛ pɔri sɔrɔ diɲɛ na min bɛ kɛ danaya fɛn ye a b'a jɔ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ni muso b'i bolo n'i ma da la hali k'a labila n tɛ i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a fɛ danaya fɛn kɔni tɛ muso ni cɛ b'i bolo i dan tɛ min na hali ka bɔ a kun furu la sabu i b'i sigi a kun ten i bɛ min sɔrɔ o bɛ kɛ ten ye wa ten tɛ foyi dilan fo a ye cɛnin bugɔli to yen ten a bɛ fɛn min dilan diɲɛ na o y'o dɛ kamalen dɔ bugɔtɔ sisan n'a ko k'a tɛ cɛnin bugɔli to yen ten o bɛ ɲɛ cɛnin ma n'o tɛ ten tɛ pɔri dilan a b'a janto danaya la ayiwa ayiwa a ma fɛn min ye wajibi bilen ye furukɛ ni furumuso cɛ n'o ye wajibi ye a fila bɛɛ kan c'est à dire hakɛ tan min bɛ cɛ kan ko tɛ tan min bɛ muso kan ko tɛ nin ne ye hakɛ dama dama ye nin hakɛ dama dama in ne ye wajibi ye a fila bɛɛ kan ɲɔgɔn ye a filanan o de ye hinɛ ye ayiwa a bɛɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na n'a ma hinɛ ɲɔgɔn na muso kan ka hinɛ cɛ la cɛ kan ka hinɛ muso la ni hinɛ bɔra a fila dusukun na ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma a bɛ den min sɔrɔ dɔrɔn bandi rebelle cɛnnikɛla don siga t'o la o la jamana kɔnɔ bi hinɛ tɛ denmisɛnw na nin y'a yɔrɔ fɔtɔ ye ɲɛna muso ni cɛ n'a ma hinɛ ɲɔgɔn na a ti pɔri sɔrɔ diɲɛ na min bɛ kɛ hinɛbaa ye o la i b'a ye denmisɛn dɔ bɛ mugu ci mɔgɔ la moto nɔfɛ e yɛrɛ b'i sigi k'i miiri a bɛ kɛ cogo di ban a bɛ se ka kɛ cogo di dɔwɛrɛ tɛ dɛ muso min ni cɛ min tɛ hinɛ ɲɔgɔn na fiyewu olu den de ka baara ye nin ye tan ka juru da mɔgɔw ɲɛ k'u fa a bɛɛ ye muso jugu ni cɛ jugu de ye bilahi a b'a janto nin na kosɛbɛ k'u ka hinɛ ɲɔgɔn na cɛ o n'i ti hinɛ ka muso la i ti den foyi sɔrɔ den min hinɛ e la muso n'i ti hinɛ cɛ la i ti den foyi sɔrɔ den min hinɛ e la wa a fila la kelen ka hinɛ ka bon ni kelen ta ye min ka hinɛ ka bon den mana sɔrɔ den bɛ hinɛ o de la hinɛ tɛ min dusukun na ni den sɔrɔla den bɛ bila o de la i bɛ jateminɛ kɛ denmuso dɔw bɛ k'i bolo o mago foyi tɛ bamuso la o mago de bɛ fa dɔrɔn na dɔwɛrɛ tɛ dɛ bamuso de kun di fa hinɛ min kɛ ala nana ni den hali ni muso don ka fara cɛ kan a bɛɛ ka kan o mago foyi tɛ jɔ ba la u bɛ taa tugu fa la i b'a kɔlɔsi bi den caman bɛ tugu bamuso la dɔwɛrɛ tɛ dɛ fa ka hinɛ de ka dɔgɔ o de y'a to den caman bɛ tugu ba la a b'a janto na kosɛbɛ n'i mago bɛ i denw ka hinɛ la hinɛ waliden la n'i mago bɛ i denw k'i bonya waliden bonya a b'a janto hinɛ na o ye wajibi bila ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw fɛn min ye wajibi bilen ye furukɛ ni furumuso kan n'a mago bɛ den barikama ni den ɲuman na o dɔ ye ɲɔgɔn bonya ye f'a ka ɲɔgɔn bonya muso ka cɛ bonya cɛ ka muso bonya mais cɛ ka muso bonya ne tɛ kinbiri turu ye muso ɲɛ mais i bɛ muso bonya k'a to a danbe la mais muso b'i bonya ni kumakan ni kɛwale bɛɛ ye. Mais an ka muso min bɛ se k'i bonya ni kumakan ni kɛwale, o ka dɔgɔ. Aa, o ka dɔgɔ walahi. Kumakan ni kɛwale, n'i bɛ kuma fɛ, muso o muso kumakan bɛ kɔrɔta cɛ kumakan sanfɛ, danga b'i kan. Ala ka danga b'i kan. Ala ka danga b'i kan. N'i bɛ kuma fɔ cɛ k'a fɔ han han, fɔ cɛ kana mɛn. Sanmaya ni maloya ni yɛrɛ dɔn ni danbe fɛ, muso bɛ kuma k'a kumakan jigin cɛ kumakan duguma. Ni muso min kumakan yɛlɛla a cɛ kumakan sanfɛ, a muso bɛ jahanama kɔnɔ, hali n'a ka disabolo ka bon. Aa, Sangare. A ka ɲɔgɔn bonya. Ni muso, n'i ye ji sigi ɲɛgɛn na, n'i cɛ bonya, i k'a fɔ a ye. O ka kan. Muso, n'i bɛ dumuni sigi cɛ kɔrɔ kɛwale la, dumuni sigitɔ, tasa mankan kana bɔ. Tasa mankan bɔli dumuni sigitɔ, o bɛɛ ye dusukasi ni bonyabaliya ye. Ka tasa gogo duguma, a sɔ jalen ye. Walahi. Walima ka tasa sigi ka dumuni kofɔ a tɛmɛntɔ, walima ka dumuni sigi tɛgɛkoji tɛ yen walima miniji tɛ yen, olu bɛɛ ye dɔgɔlimaw ye. U b'a janto na kosɛbɛ. Wa cɛ ka muso bonya ye jumɛn ye? I yɛrɛ b'a dɔn n'i ye nin kɛ, nin bɛ muso bɔ a danbe la, kan'o kɛ. I b'a dɔn n'i ye nin kɛ, n'i ye muso dɔgɔyatɔ ye jama na, kan'o kɛ. I b'a wele ka don so kɔnɔ, min b'i fɛ k'o fɔ a ye. Kana lebu jama ɲɛna, kana malo jama na. O tɛ kɛta ye mɔgɔ si fɛ min maa ɲɛnama ye, cɛ ɲɛnama si. A b'a janto na kosɛbɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ, ko a k'a janto dannaya kɔfɛ, kanu, a k'a janto kanu na. A ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ, a man ɲi. N'a kɛra ɲɔgɔn fɛ, ka da ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn kanu, ka ɲɔgɔn bonya, ko furu kafoɲɔgɔnya kɛcogo ɲuman k'o ka tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. Furu kafoɲɔgɔnya kɛcogo ɲuman k'o ka tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. N'o kɛcogo ma ɲa, a bɛ fɛn min sɔrɔ, o tɛ ɲuman ye dɛ. Furu kafoɲɔgɔnya, a b'a janto yɔrɔ la. Den bɛ dilan yen de. Wa den dilanli ni den tiɲɛni bɛɛ bɛ bɔ dilan kan ye. A b'a janto la kosɛbɛ. Hɔrɔn kamalen ani hɔrɔnmuso fila, hɔrɔnmuso abada a tɛ sɔn abada cɛ ka dilan ɲini ale fɛ. Hɔrɔnmuso, ne kan tɛ e ka muso ma dɛ, n kan bɛ hɔrɔnya musoya ma ani silamɛ musoya. N'o tɛ, e tɛ n ko tɛ. Wa hɔrɔnmuso tɛ taa da fiyewu ka wuli ka t'i da ni min sara i cɛ la, n bɛna taa n da. Wa hɔrɔnmuso tɛ da bada ni fani ye, fani min cɛ mago bɛ jɔ i la, baara ka gɛlɛn a bolo, a tɛ da n'o fani ye fiyewu. N'a bɛ da, a b'a da dacogo la tuma bɛɛ. Ni cɛ mago b'a la waati o waati, a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, a bɛ da o dacogo la. Hɔrɔnmuso, n kan t'i ta in ma. Wa hɔrɔnmuso, ni cɛ mago b'a la dilanko la, a b'a yɛrɛ wɔrɔ ka cɛ wɔrɔ. Silamɛmuso, ne ka ne tɛ ka kuma e ka muso kan, n bɛ ka kuma silamɛya muso de kan. N'o kɛra, ni den sɔrɔla, o den bɛ kɛ ayiwa sanbalaɲɔ ye, o den bɛ kɛ ko ɲɛkun ye, o tɛ kɛ kɔfɛ ye. A b'a janto nin na. Bugudalamɔgɔw, n'a mago bɛ buguda in ka taa ɲɛfɛ, ne hakili la, a bɔra dugu kɔnɔ ɲinini de kama. Buguda in tɛ taa ɲɛ abada f'a ka ɲɔgɔn minɛ, ka yafa ɲɔgɔn ma, ka hinɛ ɲɔgɔn na. N'a yafara, ka hinɛ ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn minɛ, aw mago bɛ min na, o bɛ sɔrɔ. Nka ni bɛn ni kelenya ma sabati yan, a tɛ foyi ɲini hɛrɛ la k'a bɛ sɔrɔ. Dugawu ye tiɲɛ ye, ala wele ye tiɲɛ ye, sarakati ye tiɲɛ ye, nka k'a bɛɛ tiɲɛ i bolo pewu, o de ye bɛnbaliya ye. A ye bɛn bon, bɛn de tɛ se ka kɛ abada fɔ dɔ ka dimi dɔ de to a yɛrɛ la ka sabali, dɔ ka dimi dɔ to a la ka sabali, dɔ ka dimi dɔ to a la ka sabali. N'o kɛra, bɛn bɛ sabati. Nka ni bɛɛ ko non, fo n ka n jo ɲini, fo n ka n jo ɲini, bɛɛ jo ɲini na, bɛn tɛ sabati. N'i mago bɛ bɛn na dɔrɔn, jɛn n'i ka tɔɲɔ ye, bɛn ka se ka sabati. Fo dɔ ka kɛ dugukolo ye, fo dɔ ka kɛ laloma ye. N'o kɛra laloma ni dugukolo ye, o bɛ na ni bɛn sababu ye. N'o kɛra bɛn sababu ye, n'o ye den kelen min sɔrɔ, o den kelen ta ye dugu ye. A b'a janto la kosɛbɛ. Bugudalamɔgɔ ye bɛn, a ka yafa ɲɔgɔn ma, a k'a cɛw minɛ ka ɲɛ, cɛw ka hinɛ aw la. Ni cɛ o cɛ ye waliden ta k'a k'i fa de ye, i ka du cira. Muso tɛ maa fa de ye. Ayi, muso ye waliden de ye. Cɛ o cɛ ye waliden ta, n'i ma hinɛ a la, i denmuso tɛ lafiya cɛlasigiyɔrɔ la. Hali ni moriw ye kuranɛ tu ka don a la, ala b'a ta tiɲɛ. A b'a janto la kosɛbɛ. N'o kɛra, an sago ye min ye diɲɛ na, o bɛ sɔrɔ. Namu gɛlɛya, an nana k'an bɛna dugawu kɛ an balimakɛ ka buguda la. Sanga min tun b'an bolo, o sanga banna. N ye kuluwalaw bonya fɔ aw ye kaburuda la ye. Bonya wɛrɛw b'a la minnu ka bon. Kuluwalaw siɲɛ saba, a bɛ fɛn caman kɛ. An bɛna siɲɛ saba kala buguda in na yan sisan. Siɲɛ fɔlɔ fɔlɔ ye, ala k'o kɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ ɲɔni ka bɔ yan. Siɲɛ filanan ye, ala k'o kɛ ka hɛrɛ don yan. Siɲɛ sabanan ye, mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ, ala ka hɛrɛ k'olu bɛɛ ye. O tuma, o siɲɛ saba, n y'a kilase k'a ɲini ala fɛ, ala k'a k'o cogo la. An bɛɛ bɛ jɛ k'a kalan ɲɔgɔn fɛ. Ala sago, aw bonya b'a la. Bisimilahi rahmani rahim. Kul huwa Allahu ahadu, Allahu samadu. Lamu yalidi walami yuladi walami yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Kulu Allahu ahadu Allahu samadu. Lam yalidi walam yuladi walam yakun lahu kufuwan ahadu. Bismillahir rahmanir rahim. Kulu Allahu ahadu Allahu samadu. Lam yalidi walam yuladi walam yakun lahu kufuwan ahadu. Ya Rabbi Ala k'an mago ɲɛ, Ala k'an mago ɲɛ. Kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namu gɛlɛya an nisɔn ka di bi kosɛbɛ, an fari fununen bi yan. An nana an balimakɛ ka buguda la n'o ye Bakari ye ka bɔ sen fila la Baninkɔ Ngolobugu komini na. An bɛɛ dugu kelen ye, sen fila la ani Sirakɔrɔ jɛda la, olu bɛɛ ye kelen ye. An nana an ɲɛ da a kan Yiridugu Jarala yan ka na dugawu k'a ka buguda la, ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ. Nka yan'an ka dugawu kɛ, an b'a ɲini Bakari yɛrɛ fɛ. A bɔra Baninkɔ ka fɛn min to yen, o de bɛ kan ka juguya ye, n'o ye fantanya ani gɛlɛyaw ye. Ale nana mɛn ko ale bɛna dahirimɛ ɲini na tu kɔnɔ yan. A k'a hakili to a nacogo la, a n'a nakan la, n'a ma ɲinɛ o kɔ fiyewu. Ko ba tan bɛ kɛ dugu kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ, a da tɛ don o la, a b'a yɛrɛ ɲini. O tuma ni i bɔra ka min to so, n'i y'o dɔn, i nalen kɔfɛ kungo kɔnɔ, i kan ka min kɛ, i man ka fili o la. A k'a jija a ka baara kɛ, a n'a ka denbaya ka bɛn. Ni musow ma min dɔn, a yɛrɛ k'o dɔn. Ni denw tɛ min dɔn, a k'o dɔn. A kana to jugu ka yɛlɛ. Jugu yɛlɛnna ye min ye, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ faso kɔnɔ ka taa dugu wɛrɛ la k'i bɛ t'i sigi, jugu dɔw bɛ sɔrɔ yen minnu b'i dɔgɔya k'i lagosi, k'i na tila ka na an sɔrɔ yan, i na kɛ tan, i na kɛ tan. O tuma n'i nana kɛ tulonkɛ kun, yɔrɔ jugu ta kɛra dɛ. Ni aw nana, n'aw ma bɛn fɔta la, n'aw ma bɛn kɛta la, yɔrɔ jugu bɛ yɛlɛ dɛ. O tuma ni muso tɛ min dɔn, Bakari k'o dɔn. N'o dɔnna, ɲinifɛn bɛ sabati. Dugawu ye tiɲɛ ye, dugawu ye tiɲɛ ye, nka kuma b'a la wa ɲɛ b'a la. Dugawu kuma ye kuma jumɛn ye? Dugawu bɛ kɛ bɛn ni kelenya de kan, ani dugawu bɛ kɛ k'i to sira dɔ de kan. Dugawu bɛ mɔgɔ dɛmɛ fɛn dɔ la, i ye fɛn min daminɛ. Dugawu bɛ mɔgɔ dɛmɛ fɛn na, i bɛna min daminɛ. Mais fɛn min daminɛ nin tɛ ban wa a t'i kɔnɔ k'a daminɛ yɛrɛ, dugawu tɛ se k'o kɛ. Fɛn min daminɛ tɛ, a t'i kɔnɔ k'a daminɛ, dugawu t'o kɛ. Parce que dugawu bɛ kan ka kɛ ko Ala ka hamiw dilan, e yɛrɛ ka haminako tɛ min ye fiyewu, yɔrɔ o t'a la o. Wala o tuma o la hami talen, o de ye ŋɛnɛ sirilen ye. O tuma an ka hami ye min ye yaasa, o de ye samiyɛ kow ni tilema kow ka diya an na, diɲɛ ka nɔgɔya an yɛrɛ bolo. Yan ye bagan mara yɔrɔw ye, yan ye sɛnɛkɛ yɔrɔw ye. Bagan ninnu ka se ka ji di, muso ka se ka den cɛ n'a muso sɔrɔ buguda la yan, mɔgɔw ka caya. Mɔgɔ min bɛ ni mɔgɔ t'i bolo ani foyi t'i bolo, a bɛɛ ka kan. Mɔgɔ dan ni foyi t'i bolo, bɛɛ ka kan. Mais fɛn t'i bolo ye qualité fila ye. Mɔgɔ min bɛ yen n'a tɛ diinɛ na ani pɔri t'i bolo, olu bɛɛ ka kan. Ani mɔgɔ dan ninnu de ye tɛgɛlankolo ye. Mais Ala ka tɛgɛlankolo de ye diinɛntan ye, nka mɔgɔya tɛgɛlankolo o de ye mɔgɔntan ye. Mɔgɔntan kɔfɛla ye tomo de ye, mais Ala ka tɛgɛlankolo kaburu de ye tomo ye bolo. O tuma an dalen b'a la, ayiwa, Bakari tɛ tɛgɛlankolo ye nin fan si la. A k'a jija a ka a nacogo dɔn, a k'a nakun dɔn. Ni muso ma yɔrɔ min dɔn, a k'o dɔn. Anw ka baara ye wajibi, an tɛ foyi ɲini diɲɛ kɔnɔ bɛn ni kelenya kɔ. O bɛn ni kelenya, pour que ka se ka sabati, fo dɔ ka fa dɔ de minɛ, dɔ ka jɛn ni yɔrɔ dɔ ye, dɔ ka dimi dɔ to a yɛrɛ la, pour que dilanli ka se ka kɛ. Ɔ o tuma ladilikan in bɛɛ kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ k'an juru dugawu kan. An ye dugawu kelen min fɔ a ye ka b'an wuli yɔrɔ la, suratul ikilasi don, n'o ye kulu walahu ye. A bɛ se fɛn bɛɛ la. Kuranɛ mumɛ bɛɛ, a ɲɔgɔn fila tɛ yen. Wa a sura bɛɛ, tɔgɔ foyi t'a la ni Ala tɔgɔ tɛ. Jinɛ tɔgɔ t'a la, mɛlɛkɛ tɔgɔ t'a la, kira tɔgɔ t'a la, foyi t'a la ni Ala yɛrɛ tɔgɔ tɛ. O tuma an b'a kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba yan. Mais a siɲɛ fɔlɔ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o kɛ kisi ni tanga ye ani garisɛgɛ ye yan. Buguda in ɲɛ yan. A siɲɛ filanan, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o kɛ nafolo caman ye bugudatigi ɲɛ. A siɲɛ sabanan sa, an b'a ɲini Ala fɛ, ni délégation minnu nana bi foli la, Ala k'o kɛ hɛrɛ ye an yɛrɛw ɲɛ. O tuma, o siɲɛ saba in, n y'a ɲini Ala fɛ, taamaden yɛrɛ bonya kama, kuranɛ bonya kama, serifiw bonya kama, an bɛna saba min kalan ɲɔgɔn fɛ, Ala k'a kilase nin kilasi yɔrɔ la, Ala k'a kilase nin kilasi yɔrɔ la, kira jati kama, sɔlala rasulu. O tuma, a bɛ ŋaniyaw siri, an bɛ sɔrɔ k'a su a kan k'a kalan ɲɔgɔn fɛ. An dalen b'a la fana, dugawu a tɛ bin wa, Ala k'a minɛ. Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Amin ya rabbi. Ala k'a minɛ, Ala k'a minɛ kira bonya kama, maa ɲumanw kama, sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin. Taslim. Ala ka dugawu. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. An bɛ ka bugudaw tɛmɛ tɛmɛ. An ye, an bɔra Bakari fɛ yen sisan ka na tɛmɛ an balimakɛ fɛ yen, n'o ye Dirisa ni Adama, o don wa, ka tɛmɛ olu fɛ yen. O kɔfɛ, ka na tɛmɛ an balimakɛ fɛ yen Sitafa. Nin waati in na, an b'an balimakɛ fɛ yan lamini. An bɛna dugawu k'a ka so, ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ. A fana a ye bonya min kɛ, an y'a ye, foyi t'an fɛ k'a fo ka dugawu k'a ye kosɛbɛ. Banikɔka minnu bɛ yan sa, an bɛ min ɲini aw fɛ, a ye ɲɔgɔn minɛ, a ka yafa ɲɔgɔn ma, a ka hinɛ ɲɔgɔn na, a ka ɲɔgɔn ladi, ka ɲɔgɔn bilasira. An nakun ye ɲinini ye, nakun tɛ fadenya ye. A kana fɔ a bɛ fadenya kɛ ɲɔgɔn na yan. An bɔra so ɲinini de kama. Ni fadenya bɛ dugu jɔ, ɲankuma Banikɔ kɛra premier diɲɛ kɔnɔ. Wa a mana se dugu la kelen fila Banikɔ kan, an ka bana bɛna wuli an fɛ. Yanni ka taa wuli, n bɛ ladilikan min di, o ye an kana fadenya kɛ ɲɔgɔn na, an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ, ka yafa ɲɔgɔn ma. Wa Banikɔka bɛɛ fana, n dɔgɔnin bi yan, n y'a kalifa Ala la, a n'a ka denbaya, k'a kalifa aw la, a ka hakili to la, n'o ye Yaya Sangare a n'a ka denbaya. Denmisɛnnin don, a y'a ladi, a k'a bilasira, a ka ɲɔgɔn lamɛn. N'o kɛra, an sago ye min ye, o bɛ sabati. An jatigilaka minnu fana bi yan, n'o ye Jaralakaw yɛrɛ ye ani Yiridugu komini bɛɛ, an bɛ Banikɔka bɛɛ kalifa Ala la, k'u kalifa aw yɛrɛw la, a k'u minɛ ka ɲɛ. An y'a ɲini Ala fɛ, sigiw, Ala k'u kɛ hɛrɛ ye an ma. Jarala sigi, Ala ka kɛ hɛrɛ ye an ma. Jarala sigi, Ala ka kɛ hɛrɛ ye aw ma. A bɛ min fɛ tigitigi, Ala k'o d'a ma. Ani jatigiw, Ala k'aw bɛn. Ani jatigiw, Ala k'aw bɛn. Yɔrɔ o yɔrɔ la, ni dunan nana ka na baara sɛbɛkɔrɔ kɛ a tɛgɛ fila la, ni jatigi y'a kɛ fugariya ye, dunan, i bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini, n'o tɛ i gɛtɔ don dɛ. Kana sigi o la fiyewu. Dunan o dunan n'i nana ka na baara kɛ ka tɛmɛ jatigi kan, jatigi k'a kɛ fugari ye, dunan kɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini dɛ, i taatɔ don. A bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, a b'i gɛn. O Mali yɛrɛ laada ye, o diɲɛ laada ye dɛ. O la, dunan baarakɛla n'a nana dɔrɔn, dunankɛ taatɔ don du dɔ fo fugari. Dunan min ye fugari, n'a tɛ se a yɛrɛ la, dugu de b'o fɛ. Mais mankankɛla, hali jamana wɛrɛw, n b'o jamana dɔ d'i ma sisan, an ka mɔgɔ minnu bɔra Mali kɔnɔ yan ka taa aventure la, Guinée équatoriale, Gabon, Congo Brazzaville, a Cameroun, o n'a tukɔnɔ jamana bɛɛ, aw ɲininka bani, olu bɛ taa baara kɛ ka tɛmɛ tukɔnɔmɔgɔw kan ka fɛn sɔrɔ. O jamanadenw bɛ tila ka wuli kun k'u ka nafolo di jagoya, tiɲɛ jagoya bilen la. Hali kɔrɔbɔrɔ kɛlɛ min tɛmɛna, a bɛɛ ye dunanko ye. Dunan baarakɛla, jamana t'o fɛ. Dunan baarakɛla, dugudenw t'o fɛ, dugu t'a fɛ, parce que n'e nana fɛn kɛ min ka bon ni dugu ta ye, dugu t'i fɛ. O tuma, an bɛ min ɲini dunanw fɛ, n'a ye dɔɔnin sɔrɔ, a kana fɔ a bɛ tajiw jɔ yan, a kana fɔ a bɛ sagasow jɔ yan, a kana fɔ a bɛ tolisobaw jɔ yan. A ye to bugusoni ninnu kɔnɔ yan. N'a ye dɔɔnin sɔrɔ, a ka taa an ka yɔrɔw jɔ, a ka yan to yen. N'o tɛ, n'a y'a jɔ, o n'a gɛ dɛ, n t'a nɛgɛ. I tɛ se ka kɔɔri wari yɛrɛ sɔrɔ ɲina, ka ɲɔba sɔrɔ ɲina, ka etazi ni ɲɔ yan sisan, mɔgɔw bɛ k'i kofɔ yan. Ni dugu mana fɛɛrɛ k'i gɛncogo la, o bɛna mankan jɔ wuli. I ka misi donna dɔ ka foro dɛ, ba ye dɔ ka saga sogi dɛ, sɛni yɛlɛla kabakolo la dɛ, ji tɛmɛn'i ka kulu la dɛ, i ka kɔlɔn ji ka bon dɛ, i muso donna ta dɛ, i denw kɛra ta dɛ, n'o ye dɔ kɛ ta dɛ. O bɛ na ni fɛɛrɛ dɔ ye k'a bɛɛ gɛn. Walahi, siga t'o la. Jarala ko tɛ dɛ, diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de ko don. Sigi fɛn mana kɛ baarakɛla ye, i t'a tɔ don. Siga t'o la. O tuma n'i ko i bɛ baara kɛ sigi fɛn la, i b'a kɛ ni fɛɛrɛ ye. Ayiwa. Politiki fɛɛrɛ. N'i ye dɔɔnin sɔrɔ, o kan ka dogo cogo min na, k'i yɛrɛ ɲini ka fan wɛrɛ dilan pour que i ka se segin so don jɔ, i b'o ɲɛɲini. N tɛ don dɔ i bɛ gɛ dɛ. Nka don dɔ a bɛɛ bɛ gɛ. Hali ala deli t'o la yɛrɛ. Fana ma baara kɛ. Nka an bɛ dugawu kɛ yanni an ka gɛ, o k'a sɔrɔ an ye sɔrɔ kɛ ka se ka so jɔ, ka se ka Bamakɔ bɛɛ ta ye. Maa ti maa kɛ Bamakɔ dɛ. A ka se ka du sɔrɔ Bamakɔ k'u jɔ, k'u ba bɛ gɛn ka bɔ a don min, a bɛ taa ka Bamakɔ étage kɔnɔ, a bɛ taa an faso yɔrɔ ye hɛrɛ ni damu na. Mais n'a y'a bɛɛ dun yan, n'a gɛnna don min, hali ka taa kaburu la siɲɛ kelen, n tɛ taa yɔrɔ tibili bilen dɛ. Ala k'an kisi o ma. An bɛ jɛ ka kulo la kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba, o ka kɛ nɛɛma ni kisi ye an yɛrɛw ye, ani buguda ni bugudatigi ye, ani jamana ye. An ka tɛmɛ n'a ye. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ala k'an laban ɲa, Ala k'an sago ka ɲa, Ala k'an kisi, Ala k'an taga kira bonya kama, sallallahu alaihi wasallam. Ni mun ye bugudaw ka foliw ye, an bɛ sira ɲini inshallah. Amin. Ala dɔɔnin a fɔ cogo min na o don. Adamadenya ko ye hakili ye, mɔgɔ y'a yɛrɛ waati kunkurunin ye. N'i y'a waati kunkurunin kɛ ka ɲɛ, i b'o ɲuman sɔrɔ i ɲɛ. N'i y'a kɛ ka tiɲɛ, i b'o tiɲɛ yɛrɛ ɲɛ dɛ. Kitabutigi ko ten ko sira tilenlen k'o de ye sira surun ye, mais sira jɛgɛjɛgɛnen o de ye sira ja ye. An tɛ foyi ɲini jamana kɔnɔ bɛn kɔ. N'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila, ni bɛɛ caman bɛ sɔrɔ. Dugu si tɛ taa ɲɛfɛ ni bɛn tɛ, wa jamana si tɛ taa ɲɛ ni bɛn tɛ. Mali yɛrɛ tiɲɛna bi, bɛnbaliya don. Ɔ o tuma an ka laɲini ye min ye, o ye bɛn ye. An nana foli kɛ bugudaw la, an bɛna dugawu ɲini aw fana fɛ, ka dugawu k'a ɲɛ, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka bɛn sabati yan, Ala ka keleya sabati yan, dugu in Ala k'a kisi, Ala k'a don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. Ala kana kɛ nafigi ye, Ala kana bɔ an na, Ala ka jamana kolo suma kira bonya kama, aw yɛrɛw kama, sallallahu alaihi wasallam. Voilà, foli diyara anw ye k'a bɛn o ma. Diɲɛ yɛrɛ nin ye, mɔgɔ si kelen tɛ se, Ala ni jama de bɛ se. Wa a ye min fɔ sisan n'o kɛ bɛn ye, Ala ko a ti diya fiyewu fo aw k'i bɛn. Hali somaya a ti diya fo aw k'i bɛn. N'o tɛ somancɛnin kelen n'i sigi, walayi i ti foyi kunna, f'i ni mɔgɔw k'i k'a la. Wa cogo min na dɔnnikɛbagaw bɛ ten. Musomanin kɔni y'a fɔ ko jiri mɔgɔ mana kɛ Ala ko rɔ, ko i m'a kɛ mɔgɔ ko rɔ, ko Ala b'i k'i ta rɔ. Mais n'i ma kɛ mɔgɔ ko rɔ, Ala b'i sen bɔ. Wa a ye min fɔ, a diyara n ye. Ko bamanankan don ko ko wɛrɛ tɛ yen kaba da wɛrɛ la kɔnɔ. Mais ɲinan a tun ka diya ye ka min bi kɛ min bi fɔ, o ma se ka ɲa. O Ala ni fitinɛ, Ala k'anw n'o cɛ janya. Ni Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛw la, sani a binna, ni Ala y'olu bɔ anw ɲɛ, ka fitinɛw bɔ anw ɲɛ, parce que fitinɛ man gɛlɛn, fitinɛ mɔgɔya de ka gɛlɛn. N'olu bɔra yen, a dɔw bɛ kɛ tuma dɔ la, an bɛ se ka ɲɔgɔn bisimila kosɛbɛ, ni min ni nin tɛ kelen ye. Nka Ala k'o kɛ hɛrɛ kɔnɔ, Ala sago sago. O kɔni ne ka denmisɛnnin kuma ye, parce que ne n da ka ji n fili man go. Ɔ ni n donna fili kɔnɔ, aw bɛ se ka yafa n ma, o ma lawuli o kama. Ala sago sago. Kosɛbɛ. Awɔ. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ikuwa. An bi Ala fo ka Ala barikada lahala bɛɛ kan. Nin waati in na an bi Jarala, an nana Jarala kaburudo la Yiridugu. An nana an balimakɛ an'an kɔrɔkɛ dayɔrɔ laban la, n'o ye Lamini Sangare. A dalen bɛ dayɔrɔ laban min na Jarala yan nɔ, an n'an bɛ an sigi tilegan in na kaburu kɛrɛfɛ ka na Ala wele. Se si t'an ye, se bɛ Ala de ye. Ala an balimakɛ ne bɔra Banikɔ ka na a sigi buguda la yan nɔ ɲinini kama k'a bɛ du ta k'a b'a jɔ n'a yɛrɛ ye. Saya mɛlɛkɛli moti de nana o sɔrɔ dugu in na yan. Dugumɔgɔw fana jɛra ka suturali kɛ komi silamɛya ka ɲinini cogoya. A dalen bɛ a laadala, an na o na an bɛna an sen jɔ yan ka na Ala wele, ka na Ala deli a ye, ka tila ka Ala wele fana a yɛrɛ ka ɲumanya kama a n'a ka diinɛtigiya kama. Ala ka an yɛrɛ magow ɲɛ. Ala an b'a ɲini fɛ an balimakɛ min dalen bɛ dayɔrɔ laban la, n'o ye Lamini Sangare, Ala k'a dayɔrɔ nɛma, Ala k'a dayɔrɔ nɛma, Ala ka saya kama lafiya ye. A bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ bi, Ala k'a bɛɛ wuli. A bɛ hɛrɛ minnu kɔnɔ bi, Ala k'u jidi, Ala k'o kɛ aw yɛrɛw kama, Ala k'o kɛ taamaden bonya kama. Sɔlɔla Mustafa Karim. Diɲɛ n'a kɔnɔfɛn ye fu de. Lamini dalen bɛ yan nɔ, muso ni denw bɛ so a kɔfɛ, balimaw bɛ so a kɔfɛ. Don dɔ an yɛrɛw bɛna fili ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la yan, an muso ni denw na to an kɔfɛ, walima don dɔ an muso n'an denw nana fili yan k'an yɛrɛ fililen to olu kɔfɛ. Diɲɛ waati kunkurunin, an ka yafa ɲɔgɔn ma, ka hinɛ ɲɔgɔn na, ka bɛn. N'o kɛra an sago bɛ sɔrɔ. Mɛ n'an ko a ti kɛ na, a ti fɔ ma. Olu caman bɛ kaburu dɔ la yan. Nin ye Lamini yɛrɛ ye, a ye ɲumanya minnu kɛ, a n'olu bɛ ɲɔgɔn na sisan. A mago bɛ fɛn min na an bolo, dugawu ni sarakati ye. An bɛ dugawu k'a ye ka sarakati bɔ a ye. Ala k'a dayɔrɔ nɛma. Aw minnu nana, an b'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya, labanko ɲuman, lafiya, Ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Minnu tulo b'an na yɔrɔ wɛrɛw la, Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye kira jati kama, sɔrɔla rasulila. An b'a ɲini aw fɛ, an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka suratul ikilasi kala siɲɛ 3. Ala k'o kɛ nɛɛma ye an balimakɛ ye, n'o Lamini Jan ye kaburu den na yan, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An bɛɛ ka dugawu kɛ, Ala ka hinɛ la, Ala ka hinɛ la, Ala ka jigiyɔrɔ, Ala ka yafa ma, Ala ka jigiyɔrɔ, Ala ka hinɛ la, Ala ka jigiyɔrɔ, Ala ka yafa ma, Ala bonya kama, Ala ka hinɛ la, Ala ka yafa kama, Ala ka hinɛ la, Ala ka yafa kama. Amin, amin, amin. Salli ala duwa. Alhamdulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la la la. La ilaha illallah, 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 la la ilaha illallah, la la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. An bɛ Ala fo k'Ala barika da, k'Ala waleɲuman dɔn. Ka bɛn le 11 mars l'année 2020. An bɛ Yiridugu komini kɔnɔna na, dugu la min ye Jarala ye. An taara foli kɛ kaburudow la ani an ka dugu maabaw la ani ayiwa bugudaw la, Banikɔka minnu bɛ yan nɔ. O bɛɛ kɔfɛ, an nana kuncɛ ayiwa kaburudo la, ka na foli kɛ n balimakɛ la, n'o ye Lamini Sangare. A dalen bɛ kaburu la Jarala. O bɛɛ kɔfɛ sa, an sera jatigila la, an k'an bɛ dugawu kɛ ka ayiwa dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, inshallah Ala ka n'o dɛmɛ. A balimakɛ don, Aliyu Badara Sangare, Mali la Bamakɔ, Yirimajɔ Kadobugu la, walima Mali la ayiwa Joyila, Ngolobugu komini na, dugu la min ye Sirakɔrɔ Jɛdala ye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.